An ye tanga ɲini Alahu taala fɛ ka bɔ sitana ibilisa tɔɔrɔ ma. Bismillahir Rahmanir Rahim. An y'an sindi ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye, Ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlen tigi ye ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen. Tabi'u suratul Anfal. Suratul Anfal nɔfɛtugu don tako filanan. Wa iz Muhamadu a ko i kana ɲinɛ tuma min na. Zayyana lahumu shaytanu a'malahum. Ni sitana ye masirili kɛ a'malahum u ka baara cɛjugu la. Wa qala. Sitanɛ ko. La ghaliba lakumul yawma. Maa tɛ se aw la bi. Minan nasi. Adamadenw na. Wa inni. Wa i k'a dɔn ne sitanɛ. Jaarun. Ne ye aw bisimilaba ye. Lakum ne ye aw bisimilaba ye. Falamma tara'atil fi'atani. A ko tuma min na jamakulu fila ye ɲɔgɔn ye. Nakasa ala aqibayhi. O yɔrɔ bɛɛ sitanɛ ye a ka layidu bɔrɔtɔ k'i kɔ don a kɔfɛla fila kan. Wa qala. A ko. Inni. Ne kɔni. Bari'un. Ne bɔlen bɛ. Minkum. Aw la bi. Inni. Ne tigitigi. Arama. Ne ɲɛ bɛ fɛn na. La tarawna. Aw ɲɛ tɛ min na. Inni. Ne sitanɛ. Akhafullaha. N bɛ siran Ala ɲɛ. Wallahu. I k'a dɔn Ala yɛrɛ. Shadidul iqabi. Ala ka ɲangata cɛ ka jugu. A ko wa iz Muhamadu kana ɲinɛ tuma min na. Zayyana lahumu shaytana. Shaytana ye masirili kɛ. A'malahum. U ka baara la. Parce que sitanɛ y'u fariya. U jala gɛlɛya. Ka i labɛn. Ka na k'a ni jamakuluba. A nana ko Surakata bunu Maliki. O tun ye kabilabatigi ye o yɔrɔ la. A nana o suraya la. Abu Lahabi ninnu ma. Ko a kana siran. A y'o fɔ Abu Jahali ye. A ko bi kɔni maa si tɛ se aw la. A yɛrɛ ɲɛ bɛ n ka kɛlɛ jama na. Ɔ ni u y'u kɔfilɛ u ɲɛ bɛ jama na hururu. U ko bi ko silamɛw ka ko banna. Kumana sitanɛ ye o jama fu yir'u la. K'i suraya. Comme tafsirikɛlaw b'a fɔ cogo min na. Surakata bunu Malik k'i suraya ale ka suraya kan. La ghaliba lakum al-yawma minan nasi. Mɔgɔw kɔni tɛ se aw la bi fiyewu. Wa inni jarun lakum wa bisimila ba ye ne yɛrɛ de ye. N bila n b'a ɲɛ an bɛ kɛlɛ kɛ bi. Falamma tara'atil fi'atani. Tuma min na ni jamakulu fila nana ɲɔgɔn ye, kafiri jama filɛ, silamɛ jama filɛ. Jama fila kɛlen ka ɲɔgɔn ye. Comme silamɛw ka Ala wele cayara ni mɛlɛkɛw jiginna, sitanɛ ye mɛlɛkɛw ye. A ko ko bi ta tɛ ko nakasa ala aqibayhi. O yɔrɔ bɛɛ a ye layidu bɔrɔtɔ a sen nkɔfɛla fila kan. A ye sen kɔfɛla fila jira a teriw la. Kɔrɔ a bolila. Wa qala inni bari'un minkum. A bi kɔni ne tɛ aw dɔ ye koyi. Mun kosɔn o tuma na ko Abu Lahabi ko a ma e tuma na ko a kɛra cogo di Suraka? Ko ka nin layidu ta n ye kɛlɛ tuma na ko i bɛ boli. A ko inni ara ma la tarawna. A ko ne ɲɛ bɛ fɛn na aw ɲɛ t'o la. Ne ɲɛ bɛ mɛlɛkɛw jigin dɔ la. Ayiwa ne mana n juw ɲɛ u bɛna min kɛ n na n b'a dɔn. O tuma na ne jɔyɔrɔ tɛ yan ye. Inni akhafu llaha n bɛ siran Ala ka masiba ɲɛ koyi. Wallahu shadidul iqabi. Ala dun ka ɲangata ka gɛlɛn. Ala kana an ɲangata. Naam. A ko kana ɲinɛ tuma min na sa. Ni munafigiw b'a fɔ. Ani nafigiya bana bɛ dusukun minnu na. Aa silamɛw ka diinɛ y'u malasa. Nka ni maa min y'i sɛmɛ Ala la sa. I k'a dɔn Ala. Ala ye masaba ye. Hakimun. A b'a ka baara ɲɛdɔn. I y'a ye sa. Mais u bɛɛ nin bɛɛ la nafigi minnu bɛ Ala kira nɔfɛ sallallahu alaihi wa sallam u bɛ ka kɛlɛdenw siran. A bɛ taa yɛrɛ di ninnu ma. U b'a fɔ a fu. Iz yaqulul munafiquna nafigiw bɛ k'a fɔ wallazina fi qulubihim maradun. Ani bana bɛ dusukun minnu na o kɔrɔ ye dusukun minnu don bɛ silamɛya la. Nka u ma se k'a da la kosɛbɛ, hali bi u bɛ sigasiga. Bon, nafigiw ta kɔni, olu dalen da la yɛrɛ, mais olu kɔni b'a kɔnɔ, n'a jara u b'a la, n'a tɔɔrɔ y'u sɔrɔ, u b'u yɛrɛ ɲini, walima se t'an ye, n'an ma don cɛ n'an fa, o ye nafigiw ye. Lezina fi qulubihim marad, tafsir dɔw b'a fɔ k'o ye kafiriw ye, dɔw ko non, k'a bɛɛ ye nafigiw ye. Bon, fi qulubihim marad de ye mɔgɔw ye minnu kɔni donna silamɛya la, taba'u don. Bon, mais tiɲɛ yɛrɛ la, u bɛ siga yɔrɔ dɔw la, u bɛ da yɔrɔ dɔw la. Ni ko dɔ kɛra, u bɛ siga, ah, est ce que ko in ye tiɲɛ? Ni ko wɛrɛ kɛra, ee wa tiɲɛ don koyi. O tuma na, o de ye bana bɛ minnu dusukun na, dusukun in ma se ka sabati fɛn kelen kan. Olu b'a fɔ sa, gharra haula'i dinuhum, a silamɛw ka nin diinɛ in, a y'u malasa koyi, f'u bɛn'u kɛ maga maabaw ka bi, nin y'u ka ko bannen de ye koyi. Ɔ, o tuma na, Ala ko u ye tiɲɛ fɔ, nka u bɛ ɲinɛ min kɔ, wa man yatawakkal ala Allahi, ni maa min y'i sɛmɛ Ala la, fa inna Allaha azizun hakimun, Ala ye masaba ye, a ka kiti cɛ ka ɲi. Naam. Muhamadu, n'i kun ye yeli kɛ tuma min na n'u bɛ kafiriw kunji kɛlɛ kɛ kɛnɛ kan ye, mɛlɛkɛw bɛ ka k'u kunji, u b'u ɲɛda bugɔ, u b'u kɔfɛla bugɔ, u b'a fɔ a ye nɛnɛni kɛ, jenini ɲangata la. Ko n'i kun y'o kɛcogo ye, aa, o kun bɛ dɔ fara i ka limaniya kan. Walaw tara iz yatawaffal malaikatu kafaru al malaikatu, a n y'a a filu de iz yatawaffal malaikatu lezina kafaru. Voilà, tuma min na ni mɛlɛkɛw bɛ ka kafiriw faga, ni kun y'o ye, yadribuna wujuhahum, u b'u ɲɛda bugɔ ni nɛgɛberew ye, wa adbarahum, an'u kɔfɛlaw, wa u b'a f'u ye, wa u b'a f'u ye, zuku, a ye nɛnɛni kɛ, azabal hariki, jenini ɲangata la. Mana o kɔrɔ ye mɛlɛkɛw ka maa faalen, o kun ye ɲangata fagacogo de ye. O tuma na, o ni an ka fagacogo tɛ kelen ye. Ala k'an kisi ɲangata fagacogo ma. Naam. Nin ɲangata min jiginn'u kan, Ala ma bi u ka bima qaddamat aydikum, a yɛrɛ bolo ye baara jugu minnu kɛ. Wa fana k'a dɔn ko Ala tigitigi, Ala ma kɛ ko Ala bɛ tɔɲɔli kɛ lil abidi, a ka jɔn na. N'i ye min y'i kan, i sen b'a la, walima lajarabi bɛ Ala bolo. Nka o tuma na, a ye nin de fɔ kafiriw ma ko zalika, nin tɔɔrɔ min y'u sɔrɔ, bima qaddamat aydikum, a yɛrɛ bolo ye baara min kɛ, o de y'a jigin a kan koyi. Wa anna Allaha, wa a k'a dɔn Ala yɛrɛ, laysa bi zallamin lil abidi, Ala t'a ka jɔn to yen. Naam. A b'i n'a fɔ Firawunɛ ka mɔgɔw bɔɲɔgɔnko u jogo ani mɔgɔ minnu kɔnna u ɲɛ, ninnu bɛɛ kafiriyara ni Ala ka jiginnenw ye. Ala ye ninnu bɛɛ minɛ ni ɲangata ye n'u jurumuw ye. I k'a dɔn Ala masa fangama don, a ɲangata ka gɛlɛn. Kadabi ali firawuna, a b'i n'a fɔ Firawuna ka mɔgɔw jogo, kafiri ninnu y'o de ladege o. Walezina min qablihim, ani mɔgɔ minnu kɔnna Firawuna ɲɛ, ni kafaru, olu bɛɛ kafiriyara, bi ayati lahi, ni Ala ka kabako ninnu. Fa akhazahumullahu, Ala y'u minɛ ni ɲangata minɛna de ye, bi zunubihim, u jurumuw kama, u jurumuw kama. Inna Allaha, i k'a dɔn Ala, qawiyun, masa fangama don, shadidul iqabi, a ka ɲangata ka gɛlɛn kosɛbɛ. Zalika, ni ɲangata min kɛr'u la, o b'a yir'i la ko Ala, Ala ma kɛ fiyewu ko a bɛ maa ka nɛɛma yɛlɛmɛ. Ala y'o nɛɛma min di jamakulu ma, fɔ jamakulu in yɛrɛ ka yɛlɛmɛni kɛ fɛn na, bi anfusihim, min b'u yɛrɛ dusukun na. Wa nin b'a yira ko i k'a dɔn Ala, Ala tulo bɛ fɔtaw la, alimun. Ala bɛ kɛtaw dɔn. A ko cogo di? A ko nin ɲangata min kɛra ninnu na ko o b'a yira de ko Ala tigitigi lam yaku mughayyiran ni'matan, Ala ma kɛ fiyewu ko a ye hɛrɛ min kɛ mɔgɔ ye ko a b'o bɔ i bolo. An'amaha ala qawmin, a ye hɛrɛ min d'a ma kaban ko a b'o hɛrɛ yɛlɛmɛ k'o kɛ tɔɔrɔ ye. A ye sanji d'a ma, a ye ɲɔ sɔrɔ ko san wɛrɛ a bɛ sanji dɛsɛ ka na. A ye kɛnɛya d'a ma ko san wɛrɛ a bɛna bana kɛ, ko Ala t'o kɛ fiyewu. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, fo mɔgɔ yɛrɛw k'u ŋaniya yɛlɛmɛ. Ni mɔgɔw y'u ŋaniya yɛlɛmɛ hɛrɛ sɔrɔlen, aa an bɛna nin Ala kota in kɛ, aa ɲɔ ɲɛna sisan hɛrɛ sɔrɔla, o tuma na sisan an bɛna ɲɔ dulɔw bɔ a la ka dulɔ don ka ɲɛnajɛbaw kɛ k'a min, walima an bɛna nin kɛ, an bɛna walimuso dɔ tigɛ parce que n ka malo ɲɛna wari sɔrɔla. Bon o n'a ɲɔgɔnna, ou bien i kɛra masakɛ ye i ko n bɛ n ka jamanadenw tɔɲɔ, n bɛ seko k'u la, n bɛ faso nafolo dun, n b'a kɛ tan. O tuma na hɛrɛ min bɛ yen Ala b'a yɛlɛmɛ k'a kɛ tɔɔrɔ ye. A y'o de fɔ, Ala ti jama si ka hɛrɛ yɛlɛmɛ k'a kɛ tɔɔrɔ ye fo ni a yɛrɛ y'a dusukun yɛlɛma ka fɛn wɛrɛ miiri min tɛ Ala ta ye, walima ka wale wɛrɛ kɛ Ala tɛ min fɛ. A belebeleba ye mɔgɔ tɔɲɔ de ye. N'i ka tɔɲɔni kɔrɔ sera mɔgɔ ma n'i ka nɛɛma ye, n'Ala ma far'i kan, n'Ala faral'i kan de a b'a yɛlɛmɛ k'a kɛ tɔɔrɔ ye. Mais n'a ma far'i kan, a b'i to nɛɛma na i ka mɔgɔw tɔɲɔ, o kɔrɔ ye Ala ma far'i kan. O tuma na o kɔni o ye halaki taamu de ye. Voilà. Mais n'i ye tɔɔrɔ kɛ dɔrɔn, Ala y'i ka hɛrɛ bɔ i bolo, o kɔrɔ ye Ala b'i fɛ de. Parce que ni hɛrɛ bɔra i bolo i bɛna segin a ma o. Ɔ nka n'a tɛ min fɛ, a b'o to hɛrɛ la a ka mɔgɔw tɔɲɔ. O tuma na o b'a yira ko Ala tɛ karisa fɛ, a bɛna taa ɲangata. Naam. A bɛ ten. Wa i k'a dɔn fana Ala ye masa min ye, samiun mɛnni masa don. Fɛn minnu bɛ fɔ Ala tulo b'a la, fɛn minnu bɛ kɛ Ala ɲɛ b'a la, Ala b'a bɛɛ dɔn. Naam. A ko a bɛ n'a fɔ Firawuna ka mɔgɔw jogo ani mɔgɔ minnu kɔnna Firawuna ɲɛ, ninnu bɛɛ ye nkalontigiyali kɛ bi ayati rabbihim, u ma ka ayaw la, an y'u halaki n'o jurumu ye. An ye Firawuna n'a ka mɔgɔw to baba kɔnɔ, wa kullun ni mandon tɛmɛnen bɛɛ, ninnu bɛɛ kɛra zalimina tɔɲɔnikɛlaw ye. Ninnu kɛda bɛ ali Firawuna, ko a bɛ n'a fɔ Firawuna ka mɔgɔw bɔɲɔgɔnko min qablihim ka walezina min qablihim, ani mɔgɔ minnu kɔnna u ɲɛ, mando minnu kɔnna Firawuna ka mɔgɔw ɲɛ, kazzabu bi ayati rabbihim, ninnu bɛɛ y'u ma ka aya nkalontigiya. Fa ahlaknahum bi zunubihim, an y'a bɛɛ halaki n'a jurumuw de ye. Kɔrɔ an ma bɛn a si kan, an y'a bɛɛ halaki n'a jurumuw de ye. Wa aghraqna ala fir'auna, an ye Firawuna yɛrɛ n'a ka mɔgɔw bala to, an y'u to ji la. Wa kullun o don nin bɛɛ lajɛlen kɛnu zalimina, ninnu bɛɛ kun ye tɔɲɔnikɛlaw de ye. Ala kana an kɛ tɔɲɔnikɛla ye, munna tɔɲɔni de ye nin bɛɛ s'u ma. I k'a dɔn dabaw la cɛjugu Ala bolo, o de ye mɔgɔw ye minnu kafiriyara, olu tigitigi u ti limaniya, u dalen tɛ Ala la ka surunya ka da la. Naam. Allazina mɔgɔ minnu sa ni e ye layidu ta u fɛ, segin u y'u ka layidu bɔrɔtɔ, layidu ta o ta k'a sɔrɔ olu u ti layidu kɔlɔsi. O tuma na sa mɔgɔ minnu i k'a dɔn daba jugu min bɛ Ala bolo n'a ka jugu daba bɛɛ ye, allazina kafaru, o de ye mɔgɔw ye minnu kafiriyara, fahum la yu'minuna, olu kɔni tɛ limaniya. I mana fɛn o fɛn fɔ dalilu ko t'a la, foyi t'a la, olu tɛ sɔn. Allazina ahadta minhum, o ye mɔgɔ minnu ko don, minnu ye layidu ta, i ye layidu ta minnu fɛ k'a fɔ a aw kana fara Bolisɔnnaw ka kɛlɛ b'an ni minnu cɛ, a kan'u dɛmɛ, a kana u dɛmɛ k'an kɛlɛ, an yɛrɛ ka kɛlɛ tɛ se aw ma. U ni o kabila ye layidu di ɲɔgɔn ma, anw tɛ kafiriw dɛmɛ, an tɛ fara maa si kan k'e kɛlɛ. Mais o bɛɛ kɔ, layidu o layidu n'o taara, u bɛ summa yanquduna ahadahum fi kulli marratin, layidu o layidu taara u ni kira cɛ k'a fɔ an t'i kɛlɛ, i yɛrɛ kana an kɛlɛ, wa an tɛ fara maa kan fana maa min b'i kɛlɛ. Mais o bɛɛ kɔ, n'u y'a ye kɛlɛ dɔ bɛna kira kan dɔrɔn, u b'a fɔ aa nin kan ka s'a la han, u bɛ fara olu ka tari kira ko na dabila. Ɔ o tuma na, o mɔgɔ ninnu de ye daba yɛrɛ la cɛjugu ye Ala bolo, kafiri juguman de ye o ye layidu bɔrɔtɔ la. O tuma na, layidu tɛ maa min na dɔrɔn, e tɛ se ka kɛ hɔrɔn ye janko ka kɛ silamɛ ye. Wa hali kafiriw la, e de ye kafiri jugu yɛrɛ, e de ka kafiriya ka jugu kafiri bɛɛ ta ye. Maa min tɛ se ka layidu dafa k'a fɔ i da la n b'a kɛ tan, a bɛnnen k'o kan k'a tigi janfa. Mana o de ye dafɛ yɛrɛ bɛɛ la cɛjugu ye. Layidu ka gɛlɛn kojugu. Wa hum la yattaquna, wa u ti jɔrɔ layidu yɛrɛ cɛnni na abada, n'o tɛ u ti siran Ala ɲɛ ka kɔrɔ. Wa hum la yattaquna, wa u ti siran layidu yɛrɛ bɔrɔtɔli la, u b'a bɔrɔtɔ, u mako t'a la. Aa, nka ni Ala y'u nɔgɔya e ye sa kɛlɛ la, fasharrid, fara farali kɛ n'u ye mɔgɔ la, khalfahum, n'o b'u kɔfɛ kɛlɛcɛw la, laala olu u bɛna waaju. O tuma na, Ala ko kira masa n'a fɛrɛl'u ma kɛlɛyɔrɔ la, mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ silamɛw la, n'olu b'u kɛlɛ, a f'u ye u k'u u fa k'u ban de, k'u fara k'u fara. Sharid o don wa, ɔhɔn, fa sharid bihim, u bɔrɔtɔ de, siradu de ye farali ye quoi, faraka yufarrik, fa sharid bihim, u fara fara, min bihim man khalfahum, mɔgɔ minnu b'u kɔfɛ kɛlɛcɛw la, a f'u ka balawu jigin u kan k'u faga faga cogo jugu yɛrɛ la koyi. La'allahum yazakkaruna, laala ni o bɛn'u waaju, ni minnu halakira ni ɲɛnɛmaw y'o tɔw kɛcogo ye, a bɛna waaju. N'u ma se ka layidu kɔlɔsi, u bɛ balawu kɔlɔsi. Naam. Ɔ nin caman de tun bɛ silamɛya kɔnɔ. Bon, a lajɛ, bɛɛ b'a dɔn kabila la ninnu ma wuli ka kira kɛlɛ kɛnɛ kan. Bon, mɔgɔ minnu ka surun yɔrɔ la walima minnu ka jan, u b'a dɔn ninnu y'u ka halifu ye, u ti silamɛw kɛlɛ, silamɛ yɛrɛ u ti s'u ma. Ɔ mais sisan, n'u y'a mɛn ko kira ye kɛlɛ wuli ka n'u nɔfɛ, u b'a fɔ a diinɛ kɛra binkanni ye, a bɛ bin mɔgɔw kan. Ninnu n'u ye a ye layidu signé, ninnu ka tɔɔrɔ si ma s'u ma, mais u nalen filɛ bin olu kan. Mais olu bɛ ka min kɛ ji jukɔrɔ ka fara kira juguw kan, diɲɛ bɛɛ tɛ se ka bɔ o kalama. Bon, mais kira ka ko ɲɛɲininaw, olu de bɛ se k'o dɔn ka n'o ɲɛfɔ kira ye, aa u y'an janfa ko u farala juguw kan, mais mɔgɔ tɔw t'o dɔn. Bon, o tuma na, ni kira ye kɛlɛ ɲɛsin dɔrɔn, u b'a fɔ wala a bɛ ka bin bɛɛ kan, nin ye fanga, nin bɛ fanga ɲini de la, nin tɛ Ala ko ye, nin ye faama ɲini na de ye. O caman caman de bɛ yen kira nangarili la silamɛw ka kɛlɛw la. Bon, silamɛ ɲɛmaa dɔw yɛrɛ, u ma ɲɛɲini na, olu yɛrɛ y'o dɔw ta k'u k'u ka dalilu ye k'a fɔ kafiri yɛrɛ de bɛ yɔrɔ o yɔrɔ f'a ka kɛ silamɛ ye. Tuma na, u bɛ taa bin mɔgɔw kan k'u bɔnɛ u n'u na fu ka sɔrɔ a ma f'u ye. O ɲɔgɔnna tɔgɔ tiɲɛ caman bɛ silamɛya kan na. Wa imma takhafana, amma ni e Muhamadu siranna sa jamakulu ɲɛ, jamakulu dɔ ye layidu di min ma ka kɔrɔ, ko a bɛ n'i ka layidu janfa, fa anbiz, keruni kɛ ka t'u ma u ka layidu la, ala sawa'in, bɔnkuma kalama na, bɔn kalama na, ɔhɔn, bɔn kalama na, ala sawa'in, bɔn kalama na, ɔhɔn na. I k'a dɔn Ala, Ala tɛ janfanci fɛ fiyewu, Ala tɛ janfanci fɛ. A ko cogo di? Ɔhɔn, wa imma takhafana min qawmin, n'i siranna jamakulu dɔ ɲɛ k'u bɛ n'i janfa. Jamakulu jumɛn ko don? Jamakulu min ni n'a ye layidu di ɲɔgɔn ma. Tuma na, a nana f'u ye a Ko Muhamadu ninnu bɛna i janfa han, parce que an y'a ye u ye wari di nin mɔgɔ ninnu ma, walima u ye a tɔgɔ ye di, u y'u ka kɛlɛden dɔw di ka taa fara ninnu ka kɛlɛ kan. Kumana n'i sɔmin'o na dɔrɔn, n'o kibaru jɛlen fɔr'i ye, fa an biz ilayhim ala sawa, o yɔrɔ bɛɛ i k'u ka layidu kɛr'u kan. Mais ala sawa i ni bɔnkalama na, c'est à dire bɔnkalama kɔrɔ ye di, mɔgɔw bɔ a kalama k'u wele layidu min b'an cɛ, a bɔra an cɛ, a ye nin kɛ, a ye nin kɛ, wa seereya filɛ. O tuma na o de ye ala sawa ye, a b'a kalama wa an yɛrɛ b'a kalama. Tari m'a faamu de, pour que u kana n'a fɔ ko kira ye janfa kɛ. O tuma na bɛɛ bɔ a kalama. Ala sawa ayi mustawiyan anta wa hum fil ilmi bi naqdil ahad, k'u bɔ a kalama. Ayiwa, a ye layidu bɔrɔtɔ dɛ, wa an y'a ka layidu segin a ma, layidu t'an jɛ bilen, ka gɛlɛ dɛ. Li ila yatahamuka bil ghadar, ya mun kosɔn mɔgɔw kana e Muhamadu tɔgɔma ni janfa ye. Layidu bɛ ni mɔgɔ cɛ, e y'a ka layidu kɛru, i m'a bɔ a kalama, kumana a bɛ fɔ i y'a janfa. Kumana i b'a wele de, ayiwa layidu banna, i ye nin kɛ tan, i ye nin kɛ, wa an t'a la bilen. Kumana min ka di min ye, bɛɛ k'i ta kɛ, a banna. Ala tɛ janfanci fɛ dɛ, janfanci man di Ala ye, janfanci tɛ se ka kɛ silamɛ ye o. Han, bon, mais ka sɔrɔ silamɛ yɛrɛ dɔw ka taabolo yɛrɛ de sinsinnen bɛ janfa kan, ko o de ye kɛlɛ stratégie ye quoi. O tuma na n'i ni jugu bɛ ɲɔgɔn na, ko i k'a janfa quoi. Mais e ni jugu, silamɛ bɛ kɛ silamɛ jugu ye wa? Ɲɔgɔn faamubaliya de bɛ se ka na, mais dɔw sinsinnen bɛ nin kan kabini kunun. N'i y'u ka histoire san 100 yirikaw lajɛ ka se bi ma, hali bi u b'o sira kelen de kan, ka silamɛw janfa dɔrɔn, ka yɛlɛ u fɛ ka sɔrɔ u t'u fɛ, k'u embrasser ka sɔrɔ u bɛ fɛ k'u jɛ. Mais kodɔnna ka dɔgɔ, mɔgɔ caman t'i yɛrɛ faamu, i t'i bɔ fɔ a don a na. Aa, kafiriw kana miiri u ye Ala dan. I k'a dɔn olu kafiri minnu filɛ nin ye, u tɛ se ka Ala dɛsɛ, o tɛ se ka kɛ dɛ. Tuma na k'a fɔ a ye layidu ta kira fɛ ka sɔrɔ k'a ka mɔgɔw den ka fara juguw kan ka kira kɛlɛ. Wala tahasabanna, o don wa, lezina kafaru sabaku, minnu kafiriyara, u kana miiri ko u ye dan kɛ dɛ, u ma Ala dan fiyewu. Innahum la yu'jizuna, u tɛ se ka Ala dan, jɔn tɛ se ka Ala dan. Naam, wa ayidu, silamɛw, aw kɔni ka labɛn kɛ kafiriw kɛlɛli kama. Fɛn o fɛn isata'atum, n'a y'o se sɔrɔ kabini fanga fin na, ani so sirili Ala ka diinɛ sira kan, a bɛ Ala jugu sira n'o ye, a n'a yɛrɛw jugu. Dɔw wɛrɛw bɛ yen min bɛ ninnu duguma, n'o ye munafigiw ye sa, ani yahudiyaw. Muhamadu, e t'olu dɔn fɔlɔ, nka i k'a dɔn ne Ala, ne b'u dɔn. A ti foyi di foyi ni na Ala ka sira kan, Ala b'a dafa ni ka d'a ma, k'a sɔrɔ a yɛrɛw la tuzlamuna, foyi ti bɔ a niyɔrɔ la. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati. O tuma na ko a silamɛw, a ye labɛn kɛ ka bila kafiriw ɲɛ, fɛn o fɛn n'o se kɛra aw ye fanga na, fanga o fanga b'aw la, a y'a labɛn Ala juguw kɛlɛli kama. Wa min ribatil khayli, o tuma na ani so sirili, ka na ni so ye k'a fɔ so filɛ, n nana n'a ye, kɛlɛ bɛ kɛ ni nin ye Ala kama. So filɛ, n nana ni nin ye, kɛlɛ bɛ kɛ n'a ye Ala kama. So filɛ, n nana ni nin ye, kɛlɛ bɛ kɛ n'a ye Ala kama. Wa min ribatil khayli, ani so sirili Ala ka sira kan, k'a fɔ nin so ninnu bɛɛ bɛ yen, kafiriw ɲɛ bɛ so tonnen na wɛrɛba la, ko nin bɛɛ ye silamɛw ka kɛlɛkɛ sow de ye. Ribatil khayli, so sirilenw Ala ka diinɛ dɛmɛni kama. Tuma na turuhibuna bihi, a bɛ bagabagali kɛ n'o ye, lasirani adu walahi Ala jugu la, wa aduwakum, a n'a yɛrɛw jugu. Mana ala jugu de ye silamɛw jugu ye ala jugu de ye ala jugu ye silamɛw jugu ye mana ni so kelen bɛ ka wɛrɛba dɔ fa kafiriw tɛmɛ dɔ ka taa jagokɛyɔrɔw la an'u natɔ u ka balimaw fɛ ciw la n'u y'o ye ko nin bɛɛ ye silamɛw ka kɛlɛminɛ u bɛ siran wa akharina nka dɔwɛrɛw bɛ yen koyi sow bɛ siri minnu kama olu ye kafirifinw ye nka tiɲɛnikɛla kɛlɛ ɲɔgɔn wɛrɛ bɛ yen kun min dunihim min tɛ kafirifin ninnu ye aa silamɛw aw t'olu dɔn koyi nka ala b'u dɔn dɛ o fana y'a juguw de ye dɛ o ye jɛni ye el munafiquna wal yahud yahudiyaw ni nafigiw olu fana bɛ yen olu ni an ka taa kafiri kɛlɛ o kɛlɛ b'i n'o cɛ mais nafigi yɛrɛ de b'i nɔfɛ k'i ka nbala ta ko an ka taa i y'a dɔn a ma ɲɛnabɔ dɛ o tuma na ala y'o de fɔ sisan wa akharina minhum jugu wɛrɛw bɛ yen jugu wɛrɛw bɛ yen dɛ la ta'lamunahum aw t'u dɔn Allahu ya'lamuhum nka ala b'u dɔn nka a k'a dɔn wa ma tunfiquna min shay'in fi sabilillahi a ti dɔrɔmɛ kelen foyi bɔ ko a bɛ ala ka diinɛ dɛmɛ ko a bɛ ala dɛmɛ n'o ye yuwaffa ilaykum ko ala b'a dafalen di aw ma fɛn t'a jɛ wa antum la tuzlamuna wa a ti nagasi a sɔnyɔrɔ la o tuma na ala t'aw tɔɲɔ quoi o kɔrɔ ye ni i ye min di ala bɛ min d'i ma i b'a sɔrɔ a ka ca i ta ye naam aa nka ni kafiriw jigi tigɛra sa n'u ko u bɛ bɛn ɲini dun sɔn bɛn ma i k'i sɛmɛ ala la i k'a dɔn ala ala ye mɛnni masa ye el alimu dɔnni masa don i y'a yɔrɔ faamu sa a ko wa in janahu lisalmi lisalmi aw lisilmi a fila bɛɛ bɛ ɲɛ in janahu bilkɛsiri bikɛsiri sini wa fatiha n'u u y'u na ko bisilmi k'a fɔ u bɛ bɛn ɲini k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la Muhamadu ɲɔgɔnfa in juguyara denw sara fɛnw kɛra an ka kɛlɛ bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ i ka diinɛ lase i k'a ɲɛr'u to an da la fajinaha laha sɔn nka i k'i sɛmɛ ala la parce que ni aw sirankun ye k'a fɔ aw bɛ sɔn ka kɛlɛ bila tari k'u sɛbɛkɔrɔ labɛn de ayi a kana siranw na n'u ko ka kɛlɛ bila jɛn n'a ye dɔrɔn kɛlɛ ka bila i y'a ye ko ka jɛn ni mun ye kɛlɛ ka bila ko ka jɛn ni kafiriw ye kɛlɛ ka bila ɔ mais u bɛ aya min ta ko fɔ diinɛ bɛɛ ka kɛ ala ta ye mana i b'a dɔn bɛɛ kɛli silamɛ ye tɛ fo silamɛw k'u ka droit de sɔrɔ u k'u ka ala bato a ka d'u ye cogo min n'a sɔrɔla kuma in bɛ faamu ɔ mais nin min fɔra k'a fɔ a ye bɛn dɔw y'o kɛ mansuku yɛrɛ ko aya kɔni ko bɛn tɛ silamɛya la ni kafiri kɔni bɛ ɲɔgɔn na ko n'u ko ka kɛlɛ bila ko kɛlɛ ti bila dɛ f'u bɛɛ ka don walima k'u fa k'u ban ko tuma na nin aya in ye mansuku de ye nin jɔsira ka bɔ yen tuma na o kɔrɔ ye silamɛw ti sabali dɔn quoi an ka bɛn silamɛw t'o dɔn an ka niw kɔlɔsi silamɛw t'o dɔn n bɛ kuranɛ tafsiriw la ta ko mansukh el aya ko el aya mansukha bon n'i y'a lajɛ o tuma na o kɔrɔ ye silamɛw ta kɔni n'u ser'i la dɔrɔn u b'i fa de nka n'i ser'u la sa o tuma na n'i ko k'a jɔ u b'a jɔ mais n'u kɔni ser'e la u b'i fa de n'i ko k'a jɔ u t'a jɔ bon fajinaha laha i ka jɛn n'a ye wa tawakkal ala Allah a y'a sɛmɛ ala la k'a fɔ e nin ye plan de ye u bɛ fɛ k'u labɛn an kama ala ko a y'o to ala ma dɔrɔn a ye da ala la a ka bɛn kɛ wa ala ye mɛnni masa ye dɔnni masa don wa in aa nka n'u y'a laɲini sa u bɛ Muhamadu janfa dun e wasaba ye ala ye ala de ye masa ye ala ye yakubaya n'a ka dɛmɛ ye ani muminu ala ye bɛnɲɔgɔnyali kɛ muminu dusukun ni ɲɔgɔn cɛ hali ne Muhamadu kun ye dili kɛ fɛn o fɛn bɛ dugukolo la a bɛɛ lajɛlen nafololama e kun tɛ se ka ninnu dusukun bɛn nka ala ala y'u dusukun bɛn i k'a dɔn ala Ala ye masaba ye hakimun a ka kiiti cɛ ka ɲi. Han, ɔ o tuma na sa ni bɛn kɛra wa in yuridu an yakhda'uka, n'u ko u bɛ Muhamadu janfa bɛn in kɔnɔ k'u ka labɛn juguw siri, a t'u k'o kɛ. Fa inna hasbaka Allahu, e wasaba ye Ala ye. Wallazi ayyadaka bi nasrihi, Ala de y'i dɛmɛ n'a ka dɛmɛ ye Baduru don. Wa bil mu'minina, ani mu'miniw. Wa allafa bayna qulubihim, ni ka u dusukunw fara ɲɔgɔn kan k'a sɔrɔ u kun man di. Walaw anfaqta ma fil ardi jami'an, fɛn o fɛn bɛ dugumakolo la nafolomafɛn na, hali n'e kun y'o bɛɛ musaka, ma allafta bayna qulubihim, i kun tɛ se ka silamɛ ninnu dɔw dusukun kɛ kelen ye abada. Walakin allaha allafa bainahum, nka Ala y'u fara ɲɔgɔn kan. I n'a fɔ Awisu ni Khazraju, i y'a dɔn k'o tun ye kabila ba fila ye kabini jahiliya tile la, olu t'a kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ, u bɛɛ bɛ Madinɛ ye. U si u ti furu kɛ ɲɔgɔn ma, u ti ɲɔgɔn ka su don, u ti hɛrɛ kɛ ɲɔgɔn ye. Ala ni fitinɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ, u bɛ fadenya ɲɔgɔn na. Ɔ bɛɛ dɛsɛr'u la. Ɔ mais silamɛya nalen n'u donn'o na, o tuma na Ala ye taalifu fɛ kɛ bayna qulubihim, ka Khazraj Awusi ni Khazraju bɛn. Ɔ o tuma na o ye kabakoba ye. Mais k'a sɔrɔ Ala ko kira ma, hali n'a sɔrɔ i kun ye diɲɛ fɛn bɛɛ kɛ dépense ye pour que ninnu ka bɛn, u kun ti bɛn. Nka ne Ala y'u bɛn, Ala k'an bɛn. Innahu, i k'a dɔn Ala azizun, Ala ye masaba ye, hakimun, a ka kiiti cɛ ka ɲi. Ya ayyuhan nabiyyu, ya e nabi ɲuman, hasbukallahu, i wasaba ye Ala ye, wa man ittaba'aka, ani mɔgɔ o mɔgɔ tugura ye Muhamadu nɔfɛ, minal mu'minina, kabini mu'minuna na. Ya ayyuhan nabiyyu, ya e nabi ɲuman, harridil mu'minina, mu'minuw lasu alal qitali, ka kɛ kafiriw kɛlɛli kan. In yakun minkum 20 sabiruna, n'a sɔrɔla cɛ 20 sabalilen b'aw bolo, yaghlibuna mi'atayni, olu bɛ se 200 la. Wa in yakun minkum mi'atun, ni cɛ 100 sabalilen b'aw bolo, yaghlibu alfan, olu bɛ 1000, u bɛ se 1000 na. Minallazina kafaru, kabini mɔgɔw la minnu kafiriyara, bi annahum, ka d'a kan kafiri ninnu jamakulu de don, yafqahuna, olu ti kɛlɛ ɲɛdɔn, u ti Ala ko in faamu, limaniya t'u dusukun na, u ma sabati. Mana Ala ye nin fɔ, ya e nabi ɲuman, i wasaba ye Ala de ye koyi. Ani mumini den fɛn o fɛn mana tugu e la ne Ala nɔfɛ, n b'a wasa. N'a sɔrɔla u bɛ ne Ala nɔfɛ, n b'u wasa. Mana e Muhamadu kelen tɛ dɛ, maa o maa mana tugu i la n'o bɛ tiɲɛ kan, n b'o yɛrɛ wasa. Naam. Ya ayyuhan nabi, ya ye nabi ɲuman ye, harridil mu'minina alal qitali, mu'miniw su ka kɛ kɛlɛ kan, u fari kana fa, parce que n'u fari fagara a man ɲi u yɛrɛ ma. Naam. In yakun minkum, ni maa sabalilen 20 bɛ silamɛw la, u bɛ se maa 200 la kafiriw la. Ni maa 100 sabalilen bɛ silamɛw la, u bɛ se maa 1000 na kafiriw la. Bi annahum qawmun la yafqahuna, sabu kafiriw ye maa ye, u ti kɛlɛ ɲɛdɔn, u ti kɛlɛ kɛ, u ka kɛlɛ ti kɛ ni n bɛ don alijinɛ na ye, u ka kɛlɛ bɛ kɛ ni n bɛ tɔgɔ ɲini ka se de. Aw dun ka kɛlɛ bɛ kɛ de ni n fagara n bɛ don alijinɛ na, ni n balola fana n ye se sɔrɔ. Tuma na a ka kɛlɛ ni kafiriw ta tɛ kelen ye. Naam. A ko sisan sa, Ala ye fiɲɛyali kɛ aw kan, Ala y'a dɔn ko lafulenya bɛ aw la. O tuma na ni maa 100 sabalilen bɛ aw la, olu bɛ se mɔgɔ 200 la. Ni 1000 sabalilen bɛ aw la, o bɛ se 2000 la ni Ala ka diɲɛ ye. I k'a dɔn Ala, Ala faralen bɛ sabalibaw kan. A nɔgɔyara, dɔ bɔra a la. A ko sisan sa, Ala ye fiɲɛyali kɛ aw kan. Ala y'a dɔn ko lafu bɛ aw la. O kɔrɔ ye ka lafu bɛ aw la hakɛ min dira o kɛlɛli la, walima lafu bɛ aw yɛrɛw la, a ka qualitéw tɛ kelen ye Ala danaya ni limaniya la. Parce que ko Seydina Hamza, Ala kira ye Hamza ci, cɛ 300 b'a bolo, ani Abu Sufiyani ye ɲɔgɔn sɔrɔ cɛ 1000. Ko o gɛlɛyara kosɛbɛ. Bon, o kɛra min kɛ, takfifu de nana, parce que silamɛ caman tun bɛ Hamza kɔfɛ minnu y'u yɛrɛ ɲini. O tuma na o b'a jira k'a fɔ dufu bi ko in na, mais Ala ko de n'a sabalilen bi sɔrɔ. Sabira. Bon, ni ko bonyana, hakili caman b'a yɛrɛ ɲini fɔlɔ. O kuma tun ka gɛlɛn dɔɔni. Ɔ, tuma min na ni nin kɛra Hamza bolo, tuma na Ala ye takfifu lana sisan k'a kɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila, cɛ kelen silamɛ cɛ kelen, kafiri cɛ fila. Naam. Cɛ 10 fɔlɔ la, cɛ kelen cɛ 10 kun don. Ɔ, nka Ala ye sɔn nɔgɔya kɛ k'a kɛ cɛ kelen cɛ fila ye. Ɔ, o ka fisa dɔɔni. Donc u balo cogow tɛ kelen ye o. Ninnu kɔnɔbara falen don, damuw b'u la, wari b'u kun, u ka sow kɛnɛma don, bamuru ka ɲi. Ɔ, i kɛlɛ ɲɔgɔn n'a ka u da b'i ta ɲɛ, n'Ala ma far'i kan, a bɛ gɛlɛya dɔɔni. Naam. Ni 200 sabalilen b'aw bolo, o bɛ se 200 la. Ni mɔgɔ 100 sabalilen b'aw bolo, o bɛ se mɔgɔ kafiri 200 la. Ɔ, ni ayiwa, ni 1000 sabalilen fana b'a bolo, o bɛ se mɔgɔ 2000 la. O kɔrɔ ye 1 2. Naam. Ni Ala ka diɲɛ ye, Ala faralen bɛ sabalibaw de kan. Wallahu ma asabirin. Ma kana li nabiyyin, a kun man kan ka daga nabi ɲuman si ye, an yakuna lahu asra, ko ɲɛnama minɛ o ka k'a bolo, hatta yusikhina, fo fagali joli ka sɛbɛkɔrɔ woyo dugumakolo kan, yuriduna arada dunya, mumini jɔnminɛw bi diɲɛ ni yɔrɔ de ɲini, nka Ala Ala bi lahara ɲini. I k'a dɔn Ala, Ala ye masaba ye, hakimun, Ala ka kiiri cɛ ka ɲi. Wa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra, ko a man kan nabi ɲuman si ye ɲɛnama minɛw ka k'i bolo. N'i taara kɛlɛyɔrɔ la, ka ɲɛnama minɛw kɛ kɛlɛ la. I n'a fɔ nin sababu nuzuli ye min ye, ko Baduru don, silamɛw sera kafiriw la, u ye kafiri mɔgɔ 70 de ɲɛnama minɛ. Alors u nana n'u ye, Ala kira ye Seydina Abubakar wele k'a ɲininka ko bɔn, ko jɔn minnu b'an bolo sisan, ko an b'a kɛ di? Aa, ko Abubakar ko ko i yɛrɛ somɔgɔw don, ko i yɛrɛ somɔgɔw don, ko i b'a lajɛ ni min bɛ se ka a yɛrɛ kuma bɔ, ka wari dɔ sara k'a yɛrɛ kuma bɔ, o ka wari sara k'a yɛrɛ kuma bɔ, o wari in silamɛya bɛna a yɛrɛ dɛmɛ ni o ye. Abubakar ko kira ma ko a kɛli ten kɔni, ko ale b'a ye o de ka ɲi. U b'o la, Seydina Umaru tun bɛ yen, komi a ye kuma ɲɛsin Abubakar de ma, Abubakar ka jaabi kɛra nin. Bon, Seydina Umaru ko ko tiɲɛ na ale kɔni bɛ min dɔn, riwayaw nana n'a ye cogo min, ko Seydina Umaru ko ko ale kɔni bɛ min dɔn, ko k'u faga, ko parce que an juguw de don, kafiriw de don, wa u tɛ segin u kɔ. O tuma na ale kɔni bɛ min dɔn dɔrɔn, u ka faga. N'u bɛ faga fana, Seydina Ali balimakɛ b'a la, Akil, ko k'o di Seydina Ali yɛrɛ ma, o k'o fa. Kira binakɛ b'a la, El Abbas, ko k'o di Hamza ma, o k'o fa. Ɔ, ale yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ b'a la, ko k'o d'ale yɛrɛ ma. O tuma na bɛɛ k'i ka mɔgɔw faga quoi. O tuma na ko ka mɔgɔ tɔ bɛɛ faga, ko ale bɛ min dɔn o de, ko ninnu ye kafiriw de ye, k'u tɛ segin u kɔ. Ɔ, ko kira ye aya 2 kalan, Ibrahim don wa, ko a ye Ala deli ko Ala ka yafa a ka mɔgɔw ma minnu y'a bila tasuma na quoi ko Ala ka yafa olu ma k'o ye Abubakar ye ɔ kunga ko Sidina Umar ko ale ye wala tazara ala la ardi ale ye nu ye ko nu ko Ala kana kafiri toni kelen do dugukolo kan ko k'a bɛɛ halaki. Bon o tuma na sisan min bɛn kɛra min kan sisan kira ko k'u ka fidaw kɛ c'est à dire k'u yɛrɛ kuma bɔ quoi mais kira u bɛɛ y'u yɛrɛ se bi minnu ye olu yɛrɛ kuma bɔ kumana mais kira ko Abasi ma e kɔni y'i yɛrɛ kuma bɔ nka i bi Akilu fana kuma bɔ i bi mɔgɔ wɛrɛ kun bɛ yen mɔgɔ damadɔ kun bɛ yen o bɛɛ ye Kuresiw ye Hasimiw ye ko fɔ Abasi k'olu kuma bɔ parce que Abasi kun ye waribatigi ye. Bon Abasi ko k'o tari Muhamadu bɛ fɛ ale ka taa yaala fadenw nɔfɛ ka saraka minɛ de wa n'a y'a ka nafolo bɛɛ ta ka ninnu kuma bɔ kira ko a ma ko la n ti fɛ i ka taa saraka minɛ mais e natɔ dugutilama fɛ e y'i ka nin sanu hakɛba in ta ka taa di nin muso in ma ko i t'a dɔn ko in bɛ kɛ cogo min ko n'i sara i ye mɔgɔ damadɔ fɔ a ye ko a k'a tila olu ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ ko Abasi ko jɔnni y'o fɔ ye a ko ko Ala a ko maa si tɛ nin kalama ne ni nin muso in kɔ an y'a kɛ dibi la de su fɛ seere tɛ yen. A ko kira ma kira ko a ma ko Ala y'a fɔ ne a ko o de la n ko i k'u kuma bɔ Abasi olu kuma bɔ limaniya nana dusukun na parce que ale ka mujiza kɛra kira sera ka nin dɔn cogo di Abasi tuubi kun yɛrɛ de filɛ nin ni ka kɛ silamɛ ye. O tuma na Ala ko kuranɛ de la ko wa ma o tuma na nin kɛlen kɔ tuma min na sa ko Ala kira sɔlɔ salam ani Abubakar bɛ ka kasi ko Seydina Umaru nana du kan ko k'aw bɛ kasi mun na aa ko a ko Umaru an bɛ kasi koba la koyi e ye kiiri min fɔ Ala hinɛ n'an na n'o tɛ balawu kun bɛ jigin ni balawu kun jiginna maa si tɛ kisi e ye Umaru kɔ riwaya y'a fɔ cogo min ko maa si kun tɛ kisi e ye Umaru kɔ ko parce que e de ko ka mɔgɔ ninnu faga ko wa Ala seginna o de kan k'u kun kan ka faga de tuma na e ko k'u fagali min kɛ ko o de sabatira riwaya y'a fɔ cogo min. O tuma na Ala b'a fɔ ma kana li nabiyyin ko a kun man kan nabi ɲuman si ye an yakuna lahu asra ko kɛlɛ jɔnminɛw ka y'a bolo c'est à dire jɔn minnu minɛna kɛlɛyɔrɔ la k'a fɔ ko kira b'olu de mara k'o kun man ka kɛ abada hatta yuskhina fil ardi fo joli ka dugukolo nɔrɔ kɔ o kɔrɔ ye fo k'u faga de u kun kan ka faga de kumana yuskhina kɔrɔ de fagali yɛrɛ dansago fagali la o de ye yuskhana yuskhina kumana ko fɔ fagali kun ka sɛbɛkɔrɔ kɛ de. Turiduna arda dunya aw bɛ diɲɛ ni yɔrɔ de ɲini parce que aw ko ninnu ka wari min sara k'u yɛrɛ tila o wari a kun bɛna o wari in bɛ kɛ ka diɲɛ de ɲini c'est à dire a lafiyali diɲɛ na a n'a ka hɛrɛ sɔrɔli diɲɛ na o wari in kun y'o de ye. Nka mɔgɔ ninnu fagali Ala bɛ min ɲini wallahu yuridu al-akhirata nka Ala mago bɛ lahara de la parce que n'a ye ninnu nafolo minɛ ka ninnu bila u bɛ se ka taa fara ɲɔgɔn kan ka groupe wɛrɛ wuli min fanga ka bon ka tɛmɛ u ka fanga kɔrɔ kan mana toujours aw de bɛ sɛgɛn mana k'o kun man ka kɛ. Naam bon nin ye kɛlɛ daminɛ kumaw de ye n bɛ se k'a fɔ nin ye silamɛya ka kɛlɛ fɔlɔ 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 yɛrɛ de ye a ma deli ka kɛlɛ kɛ min kɔ o ye nin mais kɔfɛ fɛnkɛ ninnu bɛ mara cogo min na jɔnminɛw bɛ mara cogo min na ani Ala ye u kɔlɔsili n'u tangani fɔ cogo min na olu bɛ aya wɛrɛw la o bɛ Ala kira ka hadisa caman fana na mɔgɔ minnu ɲɛna jɔn ma wa asiran wa yutumuna ta'ama ala hubbihim ayiwa wa yatiman wa asira ɔ y'a ye asiru Ala nana n'a ye ko ka dumuni d'a ma hinɛ ka k'a la mana hɔn i b'a faamu nin yɔrɔ in na nin ye kɛlɛ daminɛ yɔrɔw de ye n'o tɛ hali kafiriw ka kɛlɛminɛ jɔn minnu tun bɛ yen Ala ye silamɛw yamaru ka hinɛ u na U ka dumuni d'u ma. Ala kira yɛrɛ ye hadisaw la na, mɔgɔ min bɛ asiru ladumuni, Seydina Ali yɛrɛ ni Fatima ye kɔngɔ caman muɲu asiru ni mɔgɔ ninnu ka deli kama. Dɔ nana a y'a d'o ma, dɔ wɛrɛ nana a y'a d'o ma, fo ka taa laban kɛlɛ jɔminɛnen na. Jazaan, ayiwa, jazakumullah khair. Ɔ, i y'a ye cogo di? Ɔ, o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ yen. Kumana nin yɔrɔ in kana bonya hakili ma. Nin ye kɛlɛ daminɛ kuma ye, maa t'a dɔn a bɛ laban cogo min na. I t'i jugu mara fɔlɔ. Ɔ, mais ala kira sallallahu alaihi wasallam bi hikmatillah, a bɛnakɛ sera ka tuubi. O fana kɛra jɔyɔrɔba ya kira yɛrɛ bolo ani silamɛw bolo tuguni. Bɛnakɛ tuubira. Ayiwa, Seydina Ali balimakɛ fana, El Aqil, Aqili tuubira fo k'a ka tuubi cɛ ɲɛ kosɛbɛ, fana kɛra jɔyɔrɔba ye silamɛya bolo, o n'a ɲɔgɔnnaw. Ala ye kiri, Ala ye masaba ye, a ka kiitiw cɛ ka ɲi na. Aa, n'a kun ma kɛ kumakan ye ka bɔ ne Ala yɔrɔ, ni ne Ala n'o kɔnna, n'o ye ganimɛ dagali ye, fɛn kun na aw sɔrɔ fɛn na a y'o fidaw min minɛ, ɲangata la, azimun, ɲangata min ka bon. Fakulu, a ye dumuni kɛ fɛn na a y'o ganimɛ min sɔrɔ, a halala don, tɔyiban, a ka sani, nka a ye siran Ala ɲɛ. I k'a dɔn Ala yafa masa don, rahimun, masa in bɛ hinɛ. I y'a faamu dɛ? Ni kumakan kun tɛ ka bɔ Ala yɔrɔ min kɔnna, parce que Ala y'a fɔ ko kɛlɛ nafolo dagalen don muminiw ye, ko ale Ala de bɛ se k'a kuma juger a n'a ka kira. Ɔ, o walanwalanna k'a fɔ k'u bɛ se ka kɛlɛ ganimɛ dun, ko o kita o kuma min fɔra ne Ala fɛ, n'o kun tɛ, a ye ganimɛ minnu minɛ nin ye, n'o ye fidawu ye, a lamasakum fima akhastum azabun azimun, a kunna ɲangata juguba sɔrɔ a minɛni na aw fɛ dɛ. Wa fi qira'ati la yusibukum. Naam, an ka taa. Fakulu, a ye dumuni kɛ, mimma ghanimtum, a ye fɛn o fɛn sɔrɔ, halalan, halala la, tayyiban, a ka sani. Wattaqullaha inna allaha kana ghafurun rahim. Ala ye hinɛ masa ye. Ya ye nabi ɲuman ye Muhamadu, a fɔ mɔgɔ minnu b'aw bolo, a f'u ye kabini jɔnminɛw na, n'Ala ye dɔnniya kɛ ko hɛrɛ b'a dusukun na, Ala bɛna hɛrɛ wɛrɛ d'aw ma ka tɛmɛ hɛrɛ kan min minɛna aw la. Ala bɛna yafa aw ma. I k'a dɔn Ala, Ala ye yafa masa ye, rahimun, Ala bɛ hinɛ. I y'a ye? Ya ayuha nabi, ya ye nabi ɲuman, jɔn minnu b'aw bolo, a y'a fɔ o jɔn ninnu ye, ni Ala ye hɛrɛ dɔn aw dusukun na ko a bɛ sɔn ka tuubi ka kɛ silamɛ ye, Ala bɛna aw sɔn hɛrɛ la min ka bon ka tɛmɛ min minɛna aw bolo kan, wa Ala bɛ tila ka yafa aw ma fana. Ala ye hinɛ masa ye, yafa masa don, hinɛ masa don. Ɔ, o tuma na Ala ko kira masa ko a fɔ silamɛw ye, a ka jɔn minɛnen ninnu ye, u ye nafolo minnu sara k'u yɛrɛ kunmabɔ, ani minnu ma nafolo sɔrɔ, olu bɛ ka kalandenw kalan. I bɛ kalandenw hakɛ dɔ bɛ yen, i b'o kalan, n'o kalan dafara, o y'i bɔlen ye jɔnya la. O tuma na a f'u ye ko nafolo min minɛna u la, n'Ala ye hɛrɛ ye u dusukun na, in ya'lamillahu fi qulubikum khairan, n'Ala ye hɛrɛ y'aw dusukun na k'a fɔ a bɛ fɛ ka kɛ limaniya jɔn ye ka tuubi, yu'tikum khairan mimma ukhiza minkum, min minɛna aw la, Ala bɛ fɛn d'a ma min hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o kan. O tuma na yu'tikum walima yusibukum, o fila ye kiraa ye quoi. Kiraatu dɔw la, u b'a fɔ yu'tikum khairan. Dɔw b'a fɔ yusibukum khayra. Mana kuma fila bɛɛ kɔrɔ ka surun ɲɔgɔn na. Wa yaghfir lakum wallahu ghafurun rahimun. Wa yaghfir lakum, Ala bɛ yafa ma ka jurumu kɛlenw na. Wallahu ghafurur rahim, Ala de ye yafa masa ye, hinɛ masa don. Mana o ye o de fɔra jɔn minɛnenw ni min sɔnna ka tuubi ka kɛ silamɛ ko Ala bɛna fɛn d'i ma min ka bon i ka dilen ye, wa a bɛ yafa i jurumu kɔ fana. Naam. A nka n'u bɛ fɛ k'e Muhamadu janfa dun, u ye Ala janfa kabini fɔlɔ, nka Ala y'u tɛgɛ ta Baduru don. I k'a dɔn Ala, Ala ye dɔnni masa ye, hakimun, a ka kiiri cɛ ka ɲi. O tuma na fagali tɛ yen bilen. Déjà a yɛrɛ ko ko ka kumabɔli kɛ kaban, sariya bɛ baara kɛ kumabɔli de kan. Nka ni kumabɔli in sa, ni o kɔrɔ kɛra wa in yuridu khiyanataka, n'u jɔra e janfali de kan, fakad, o ye Ala janfa k'a kɔrɔ o. Fa amkana minhum, Ala y'u tɛgɛ ta, bi maana Ala y'aw su la. Ala ye dɔnni masa ye, Ala ka kiiri cɛ ka ɲi. Naam. I k'a dɔn mɔgɔ minnu limaniyara ni ka tila k'u faso bila, ni ka jihadi kɛ n'u ka nafolo ye an'u yɛrɛ kun ye Ala ka diinɛ dɛmɛni kama, ani mɔgɔ minnu n'u y'u dunan bisimila, u tilala k'u dɛmɛ, o tigilamaw o dɔ o ye dɔ ɲin ye. Mɔgɔ minnu limaniyara n'u k'u tɛ hijira, a u ni aw ka jɛɲɔgɔnya minɛ t'a n'olu cɛ foyi la, fo n'u hijirala. Nka n'u y'a dɛmɛ ɲini diinɛ na, a bɛ ɲɛ a k'u dɛmɛ, fo n'a kɛra a b'u ni maa cɛ layidu b'a ni kafiri minnu cɛ dɛ. I k'a dɔn Ala, aw bɛ baara min kɛ, basirun, Ala ɲɛ b'a la. Inna lezina amanu, i k'a dɔn mɔgɔ minnu n'olu limaniyara, wa hajaru, ni ka hijira, u tilala ka jihadi kɛ n'u yɛrɛ ka nafolo ye, ka tila k'u ni di Ala ka diinɛ dɛmɛni kama, ani mɔgɔ minnu ye olu bisimila k'u dunanja, o ye muhajirunaw ni ansaruw ko don. Aw lezina awaw, mɔgɔ minnu y'u dunan bisimila, o ye ansaru ye. O tuma na minnu hijirala, o ye muhajirunaw ye. Naam. Wa nasaru, ni ka tila k'u dɛmɛ, k'u bisimila ka tila k'u dɛmɛ, olu minnu filɛ nin ye, a o dɔ ye dɔ ɲi ye dɛ. Tuma na yan yɔrɔ in na, awliya awliya u ba'din, ko o dɔ ye dɔ ɲi ye, ɲi min ko don, tiɲɛ de ko don. Ni tiɲɛ bɛ tila, olu de bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta, olu de bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta. Muhajiruna minnu nana, ansaru y'u bisimila, u ye jihadi kɛ n'u ni ye an'u ka nafolo ye, an'u bisimilabaw u ka dugu la. U ma da, u ma da, u bisimilabaw tilala k'u dɛmɛ, wa nasaru tilala k'u dɛmɛ. O tuma na olu minnu filɛ n'o ye ansaru ye, o ni muhajiruna ye, ulaika ba'duhum awliya'u ba'din, o dɔ de ye dɔ ɲi ye fo ka se tiɲɛ tali ma. Mana ansaru ni muhajirunaw tun bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta de o fuwa sira fɛ, kelenya sira fɛ. O y'a sɔrɔ irisu ma yɛlɛmɛ ka kɛ karaba ye. O bɛ na ɲɛfɛ, an ma se o ma fɔlɔ. Naam. I y'a faamu wa? O tuma na olu tun bɛ ɲɔgɔn tiɲɛ ta. Walezina amanu, nka mɔgɔ minnu limaniyara ka kɛ silamɛ ɲumanw ye, walamu yuhajiru, nka u ma sɔn ka hijira. Ma lakum min walayatihim min shay'in. Tiɲɛ ta ko foyi t'a n'olu cɛ. U t'a tiɲɛ ta, t'u tiɲɛ ta. Naam. Hatta yuhajiru, f'u yɛrɛ ka hijira de. O tuma na ko nin aya in kɔni kɛra mansuka ye ni aya wɛrɛ ye. Wa inistansarukum, o silamɛ tuubilenw ni maa ye kɛlɛ wuli u kan, n'u ye dɛmɛ ɲini aw fɛ diinɛ dɛmɛ sira kan, a ka kan k'u dɛmɛ, a k'u dɛmɛ kafiriw kan kɔni. Naam. Fo n'a kɛra jamakulu ye dɛ, illa ala qaumin bainakum wa bainahum misaq. Fo n'a kɛra kafiri jama ye, aw silamɛw ye layidu ta kafiri jama minnu ye, an ka kɛlɛ ti s'aw ma, a yɛrɛ ka kɛlɛ ti s'an ma. Ɔ mɛ n'olu ni silamɛ wɛrɛ kɛlɛla, a ti bɛn a ka silamɛw dɛmɛ u kan dɛ, parce que layidu bɛ yen. Ɔ tuma na k'a sɔrɔ layidu bɛ yen kaban, a ti bɛn fiyewu a ka fara silamɛ wɛrɛ kan k'u kɛlɛ. Naam. Wa a bɛ fɛn o fɛn kɛ, Ala ɲɛ b'a bɛɛ la dɛ. Mɔgɔ minnu kafiriyara, olu dɔ, olu dɔ ye dɔ ɲin ye. Illa taf'aluhu, nin min fɔra aw ye k'a fɔ a ka kafiriw kɛlɛ, a yɛrɛw de ye kelen ye. A kana tugu kafiriw la, a kana kafiriw k'a teri ye. Ko n'a ma sɔn o ma, illa taf'aluhu, n'a ma sɔn o ma dun, takun fitnatun, fitna juguba bɛna kɛ o dugumakolo la, tiɲɛni bɛna kɛ, kɛbirun, tiɲɛni min ka bon, o ye diyagoya ye o. Karisa k'u t'an fɛ, an yɛrɛ t'u fɛ, an yɛrɛ dama min ko an bɛ ɲɔgɔn fɛ, gurupu dɔw b'an na, olu ni ninnu tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo. N'u ma far'u la, o laban ni fitinɛ min ko a bɛ kɛ, o bɛ juguya dɛ, parce que o ye ka taa an ka gundow feere an jugu ma, o ye k'an ka kow ɲɛfɔ an jugu ye, o ye k'an minɛ cogo jira an jugu de. Kumana ni a kɔni ma sɔn o ma dɔrɔn, fitinɛ bɛna kɛ fil ardi wa fasadun kabir, ani tiɲɛni belebele. Naam. Walezina, a ko mɔgɔ minnu sa n'olu limaniyara, u tilala ka hijira, u ye jihadi kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛni na, ani mɔgɔ minnu n'u y'u dunan bisimila ka tila k'u dɛmɛ kun, o tigilamaw olu de ye mumini ye, hakan, mumini jɛlen, jurumu yafa b'u ye, garisɛgɛ b'u la, kɛrimun, garisɛgɛ min ka bon n'o ye alijinɛ ye. A ko cogo di? Walezina amanu, mɔgɔ minnu limaniyara, wa hajaru, n'u tilala ka hijira kɛ, fi sabilillahi, n'u tilala ka jihadi kɛ Ala ka diinɛ dɛmɛni nɔfɛ, walezina awaw, mɔgɔ minnu y'u bisimila, wa nasaru, ni ka tila k'u dɛmɛ, o tigilamaw humul muminuna, olu de ye muminiw ye, hakan, mumini tiɲɛ tiɲɛ yɛrɛw de ye olu ye. Jurumu yafa b'u ye, o garisɛgɛ b'u ye, kɛrimun, garisɛgɛ min n'a ka bon n'o ye alijinɛ ye. Walezina, ani mɔgɔ minnu n'olu limaniyara, min baadi, ninnu kɔfɛ, u sɔrɔla ka hijira, u ye jihadi kɛ ka fara aw silamɛw kan, olu yɛrɛ tigitigi, minkum, olu y'aw dɔ ye. Nka sisan sa, ulul arhami, sinji tigiw, olu dɔ, olu dɔ de ka kan ni dɔ ye tiɲɛ tali sira kan. Ala ye min jigin kun, i k'a dɔn Ala fɛn o fɛn bɛ kɛ, alimun, Ala b'a dɔn. E y'a faamu? Walezina amanu, a ko minnu limaniyara, min ba'd, sabikuna fɔlɔ minnu hijira la, Dɔw tora yen, olu ma sɔn ka hijira. Bon, Ala ko ko u ka wilayatu tɛ ninnu kan, teriya ni kanu ni tiɲɛ ta k'o t'u cɛ. O tuma na, o mɔgɔ minnu fɔra, walezina amanu min ba'd, nka minnu tilala ka limaniya sɔrɔ ka mɔgɔ fɔlɔ taalen ninnu kɔfɛ, u yɛrɛ nana limaniya sɔrɔ ka kɛ silamɛ ye, wa hajaru, u fana ye hijira kɛ ka bɔ Makan ka taa Madina, u fana ye jihadi kɛ kun ka fara aw kan, fa ulaika, o y'aw dɔ ye dɛ, olu y'aw dɔ ye dɛ. O tuma na, k'a fɔ aw de ye sabikunaw ye, aw de ye muminuna hakan, ninnu yɛrɛw y'a dɔ ye. Dɔ de bɛ dɔ kɔn, dɔ bɛ bɔ yen, dɔ bɛ na. O tuma na, ninnu yɛrɛw y'a dɔ ye sa koyi. Wa ulil arhama, o ye kiiri kura ye. A ko nka i k'a dɔn tiɲɛ el arham, sinjitigiw, mɔgɔ minnu bɛ fa ni ba la, mɔgɔ min den ye mɔgɔ min ye, mɔgɔ min muso ye mɔgɔ min ye. O tuma na, ulil arham, sinjitigiw, ba'duhum awla bi ba'din, o dɔ de kan ka dɔ tiɲɛ ta ka tɛmɛ hijirakɛla ni ansaru kan. O tuma na, aw ka tiɲɛ ta banna, tiɲɛ ta bɛ to fil arham, sinji la. O tuma na, den n'a fa, cɛ n'a muso, ayiwa, balima ni balima. O tuma na, sinji de bɛna tiɲɛ ta sisan, a bɛ bɔ silamɛya balimaya la. Fi kitabillahi, Ala y'a fɔ ten a ka kitabu de la, n'o ye lawul mahfuz ye. Inna allaha bi kulli shay'in alimun, fɛn o fɛn bɛ kɛ, Ala ɲɛ b'a bɛɛ la, Ala b'a bɛɛ kalama. Ala ka k'an an ka hɛrɛmaw kalama. Naam, a bɛ jɔ.